Moto taxi bolila dɔ, ale bolila polisi dɔ ɲɛ ni ka taa accident kɛ, a ni tora la ka fara maa wɛrɛ kan. An balimaw, kibaru minnu sera ma, olu kɔni ne a yɛrɛ ka fɔ kunun tɛnɛn don, février kalo tile 27, Sogonikɔ autogare o siraba in kan yen rond point na, polisikɛ dɔ, ale kɔni ye moto taxi tigi dɔ kɔni fiyɛ. Ni moto taxi tigi, ale yɛrɛ kɔni ma sɔn ka jɔ, o kama a kɔni ye sira kɔni falen ni ka a kunda Falajɛ sira kan, sens interdit kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ maa minnu tun bɛ ka jigin, ale kɔni yɛlɛnna ka a kunda olu kan. O sababuya la, ani jakartatigi dɔ, olu taara don ɲɔgɔn na, a ko kɛra kasaraba ye. Seereyaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mototakisitigi, ale ni tora a la, ko wa fɛnɛ a taara don cɛ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la, ni o tun bɛ moto jakarta la, ko o yɛrɛ fɛnɛ ni tora a la. Ni waleya ninnu kɔni kɛra kunun ka kɛ ni nɛgɛ kaɲa 22 wagati ye. K'a ladɔnniya k'a fɔ kabini o waati, mototakisitigiw fo ka fara maa wɛrɛw kan, ninnu kɔni fɛnɛ caman bɔra ni ka u kunda polisiw kan, ko u taara polisiw ka patrouille kɛ mobili, ko ka o fan bɛɛ kɔni tiɲɛ. Polisiw olu yɛrɛ ka dagayɔrɔ, ni o ye u ka poste ye, ko mototakisitigiw, ko u caman, ko u kɔni ye yen fɛnɛ jeni. Ni waleya a kɔni kɛla kasaraba ye. Polisi ninnu kɔni, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye dɛmɛ kɔni ɲini polisi wɛrɛw fɛ, ni renfort kɔni nana ka na fara olu kan, walasa cogoya min na u bɛ se ka mototakisitigi ninnu ka se ka olu jɛkulu gɛnsɛn. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini nɛgɛ kaɲa 22 wagati fo ka taa bila dugujɛda la, ko mototakisitigi ninnu, olu yɛrɛ kɔni tun bɛ u sen kan, ko u ye siraw kɔni tigɛ walasa ka se ka u ka nisɔngoyaw kɔni yɛrɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ni mototakisitigi ninnu kɔni ka fɔ la, ko olu kɔni caman kɔni de bɛ yen nɔ, ko baara tɛ olu bolo, ko olu kɔni ye mototakisi boli ka o kɔni de sɔrɔ walasa u bɛ se ka u dahirimɛ sɔrɔ, ko olu bɛ u ka baara in na, olu lakanalen tɛ, ko wa fɛnɛ ko finitigilakaw, ni o ye polisiw ye, ko olu ye minnu kan ka olu lakana, ko polisiw olu yɛrɛ fɛnɛ ka degun caman bɛ olu kan. O kama ninnu kɔni ka nin taama in kɔnɔna la, ka u ka dusumakasa yɛrɛ, u kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw, olu kɔni ka fɛɛrɛ sigi sen kan walasa cogoya min na olu bɛ se ka lakana u ka baaraw kɔnɔna la. Ko wa mun yɛrɛ kɔni fɛnɛ, ni polisi ni o ye mɔgɔ fiyɛ k'a to circulation na, ni o tigi ma sɔn joli ma, ko polisiw ka o tigi fɛnɛ nɔ minɛ circulation na, ko ka fɛɛrɛ kɛ ko nin waleya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ka se ka dabila. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.